ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali ko kan an bi bele jele fo nungu wali nyuma don ali bojabate e ka do an zikira kenaka la dala jemo an ve asewura minu bi la dala bolike bojabate ka do jamana kunafoni nyuma abode mana ali sebeni kelaw dabaje karamo ka wuli ka jo shuko ni dugse jache bojabate e ka do nega krafe so wanda na minye Gibson control ale bolo dalembe shwa koleka enne flat ngune menwana amba nyine jibi fe aka yanga ke na ya bolo korota ka yamuri di amba jo kunafoni na karamɔgɔ dɔ tungara mbala tugo bedi wajibate mbembulo bwaka do ninga boni sebanye sebami nuka ma nouvelle horizon sebani keba de Mahamadou Touré wajibate misrima ka kofle nyefle oye lada no te fa bele jele dibiye wajibate ika don asien folo minye ministru kata fra premier ministre ani jamana kunigi o ka nyanye nzembe ika don colonel Assimi Goïta abe mi no fe jamana nyi fenani o ka nyina bo jona ika do premier ministre ani ministru to fe aya jira k'a fɔ an bɛ doni minɛ ko bi Mali kɔrɔtɔlen don diɲɛma kɔrɔtɔlen don min ye ababolo da ko 4 ye i k'a dɔn a b'o kalifa premier ministre la k'i sigi k'a lajɛ hakaja o wulikajɔ n'o cɛsiri o kana bila ka sumaya colonel Assimi Goïta a ko min ye jamana ye a lakanani ko donda ni bɔda a lakanani ko jamana camancɛ bolo a lakanani ko ka ɲɛsin bamanjuw ma i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen tali bala gouvernement fɛ i k'a dɔn k'u cɛsiri o de la fɔlɔ a b'o nɔfɛ n'o bɔra yen min ye wuli ka jɔn ni jateminɛ ye i k'a dɔn an ka sɔrɔdasi kolo min ni min kan ka kɛ dɛmɛna marifala walima i k'a dɔn dɛmɛ wɛrɛ la min bɛ se k'a to baara in bɛ dafa u bolo gouvernement k'i jija k'o bɛɛ lajɛlen dafa joona jamana bɛ se ka lakana ni ka jamana kisi bamaja walima i k'a dɔn a ka ko fɔlɔfɔlɔ a bolo turulen b'o de kan n'o bɔra yen kuma minnu kun fɔra n'o ye yɛlɛmali ye jamana politiki bolo la ka taa se jamana sariya bolo la ka taa se jamana bolofara fɔn fɔ bɛ yen min ni min fɔra k'a fɔ yɛlɛma ka don a kɔnɔ yɛlɛma min bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn wari dunkojugu ani wariba kule bɔli dɔ ka bɔ i k'a dɔn u ka donni na ministre ani premier ministre yɛrɛ i k'a dɔn a b'o fana nɔfɛ ani jamana bolofara fɔn fɔ bɛ yen wari dunba minnu bɛ yen i k'a dɔn u ka dabila colonel Assimi Goïta a y'a ɲini fana min ye gouvernement mɔgɔw ye u ka wuli ka jɔ kɛ joona ka cɛsiri kɛ nganamu ni suwani de jamana in yɛrɛ dakolondi k'a filenkolondi o kɔni gɛn bɛ banajugu ye min bɛ bɛɛ lajɛlen joli la o tuma gouvernement ani premier ministre u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri o ka kɛ o kɛlɛli ye bamanja wale i k'a dɔn min ye nafolo dunkojugu ye u ka dabila o ma boyi a y'a ɲini fana min ye Abba Sogɛli Kokɛlɛ Mayiga ani Ayiwa ministre tɔw u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn an ka jamana mɔgɔw bɛ fɛn minnu na an ka jamana hami bɛ fɛn minnu na jamanadenw bɛ miiri min na Jabate i k'a dɔn de ye jamana yɛrɛ jɔli kɛlɛw jamana jɔli kɛlɛw fana tɛ taa abada jamana sariya bolo minnu bɛ yen ni kɛlɛku b'a la walima fiɲɛ b'a la o ka lajɛ ɲɔgɔn bolo min ni min kan ka fali min ni min kan ka sinsin o fana ka bolo min ye wuli ka jɔ ye Assimi Goïta a y'a ɲini fana min ye cɛsiri ni wuli ka jɔ o ka kɛ hakilimayala ani dɔnkola bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ n'u k'a ma accord d'Alger minnu kɛra ni bi tɛ a ka kɛ ni hakili de ye a kana kɛ ni dusu ye fɛn o fɛn b'a la n'o kan ka dilan ka ɲɛ i k'a dɔn sinsin gɛrɛw fana kan Assimi Goïta fɛ a y'a jira fana k'a fɔ min ye gouvernement ye u ka wuli ka jɔ boloda wuli ka jɔ min bɛ kɛ sababu ye maliden fantan 4 bɛɛ lajɛlen ka bɛn ko la bɛn ni kelenya ka jidi jamana kɔnɔ fɔɲɔgɔnko damada min bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dabila cogo min a y'a ɲini i k'a dɔn Sogɛli ni gouvernement fɛ k'o fana kɛ a laban ye min ye cɛmancɛ fanga a sigilen don waati kunkurunin kɔnɔ o waati kunkurunin hali n'u se ka fɛn bɛɛ kɛ min gɛli ka gɛlɛ jamanadenw ma ani diɲɛmaa ma o de ye vote minnu bɛna kɛ n'o ye présidentsigi ye a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ a ka kɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka hakilisigi kɔnɔ sabula min bɛ jamana in jidi ka jamana in daa ɲɛ maliden bɛɛ lajɛlen bɛnnen don fɛn min kan bɛɛ lajɛlen sɔnna cɛ min ye o de ka sigi ka kɛ président ye n'o kɛra i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'i yɔrɔ sɔrɔ jamana kelen kɔnɔ min ye votew ye namara kana k'a la nganamu kana k'a la o kuma gouvernement ka cɛsiri a n'a ka wuli ka jɔ o de bɛ kɛ sababu ye don min olu bɛ bɔ fanga na masakɛ kura min bɛ sigi o ka sigi hɛrɛ ni baden kɔnɔ o bɛ se ka ko caman kɛ gɛlɛya caman ye jamana in sɔrɔ a bɛɛ ye démocratie kelekuli de ye gɛlɛya caman ye jamana in sɔrɔ jamanakuntigi sigicogo de man ɲɛ o de nana ni ko caman ye n'o sigira ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ don i ka minɛn kɔnɔ o kuma fɛn 4 min n'ale y'o ɲini gouvernement fɛ Sogɛli Kokɛlɛ Mayiga ani gouvernement o ye nin ye
a tɛ tɛmɛ nin kan. nin kun ye sɛbɛn ye. Mahamani Ture ka fasiri don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdan gura. karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tigɛ don. le pays. jamana fasiriba n'o ye Amadu Jara. Mamadu Jara. karamɔgɔ Daba Tunkara ale fana kuma bɛ politique ko kan. nka min ye masakɛkɔrɔ ka tɔn n'o ye RPM ye. karamɔgɔ Daba Tunkara kunu araba olu fana kumana. maa min kumana tɔn tɔgɔ la. o de ye docteur Bokari Tereta. fasiriba k'u ye lajɛ belebele boloda. ni k'u da don jamana yɛrɛ bɛ kundama mun na an bɛ don min na ko bi. k'u ka yeta n'u ka dabali n'u ka fɛɛrɛ ye fɛn min ye. ni k'u da don o la. u ko karamɔgɔ Daba Tunkara olu kɔni sigilen bɛ ka lajɛli kɛ. ni ka lamɛnli kɛ. u m'a fɔ k'a fɔ ko transition ye u jugu ye dɛ. karamɔgɔ Daba Tunkara k'u ka dɛmɛ n'u ka duwawu bɛ transition ye. nka ko n'u kelekura u b'u sɔrɔ u ɲɛ dɛ. n'u kelekura u b'u jɔlen sɔrɔ u ɲɛ dɛ. o ka ɲi olu da. i ka kuma ye tiɲɛ. est ce que o ka ɲi olu da olu kan ka nin kuma yɛrɛ fɔ. utu olu m'an k'u dɛmɛ sa k'an lajɛ baara la. jamana marala san 7. aw de y'an se nin bɛɛ ma ka jamana RPM kan ka kuma de wa. Naam. Ni i ka kuma ni ne u ye. ni kalo 8 kɔnɔ an man da de. an man da de dɛ. hali. karamɔgɔ Daba Tunkara. Mamadu Jara ale y'a yira k'a fɔ. RPM kunu a ka lajɛ fɛ. n'u y'a kuncɛ ni kuma ye k'u kankɔrɔta ka ɲɛsin transition cɛbaw ma. karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye ko a baara ta olu ma yala. ko ma ja u ye. u ma ja u ye sabu ko olu kɔni tun y'u kantigɛ da di min ye Choguel Kokala Mayiga ma. sabu a ye ɲininkali ta k'olu sɛgɛrɛ. aw ka hakilina ko ye transition gouvernement sigili ko ye. u ko k'u b'a la bi u b'a la sini. fasiriba ko olu y'a yira Choguel Kokala Mayiga la. an bɛ don a ka d'an ye. nka kulu dabali banna min na. gouvernement nana sigi olu tɔgɔma yala. u tɛ don yan. karamɔgɔ Daba Tunkara. olu tɔgɔma ye o kɛra dabali banko ye. a bara ta Choguel tun y'olu ɲininka. u ko k'u da b'a la u sen b'a la mun na olu ma yala. fasiriba ko bonya de don. bonya don dɛ. awɔ. olu ka yebaliya. karamɔgɔ Daba Tunkara o kɔni e k'o don tɛ sɔnni kɔrɔ de. sabu min kɔni ye u ka yebaliya. karamɔgɔ Daba Tunkara u y'o ta ni k'o bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ. a bara ta gɛlɛya mun kun b'olu ni Choguel cɛ. karamɔgɔ Daba Tunkara e kɔni tɛna sɔn ka kɛ tasuru bere natɔ ye. tajuru sara bere natɔ ye. awɔ. fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye politiki baara ye nin ye. a ko min kɔni ye politiki maaw ye. karamɔgɔ Daba Tunkara an ka di bi. an man di sini. siga t'o la. an bɛ ɲɔgɔn baro bi. sini an bɛ ɲɔgɔn buruja. siga t'o la. fasiriba ko a ko min ye Choguel ye. Choguel Kokala Mayiga. ale kɔni kɛbaliya ni ka RPM da don ni fanga kura in na. karamɔgɔ Daba Tunkara k'a digira RPM na fo k'a dama tɛmɛ. a ma ja. fasiriba ko min ye RPM ye a kelen tɛ. ani politiki tɔn wɛrɛ bɛ yen. i n'a fɔ Parina. u ka ca dɛ. fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara nin bɛɛ lajɛlen furugulen don. min ye Choguel ka ni fanga kura in kɔrɔ. nka min kɔni ye RPM maaw ye. u ko Ibrahim Bokari Keyita ka fanga dafirila. maa minnu kɛra sababu ye k'a dafiri. cɛ tɛ muso tɛ maa min b'a cɛmancɛ yɛrɛ la k'o ye Choguel ye. o tuma u b'u mankun. n'o tɛ k'u tɛ ɲinɛ. siga t'o la. fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye colonel Asimi Goyita. ale bɛ sigi fanga bolo kan don min na. juin kalo tile 7. a ye kalenkan minnu di Mali gɛlɛya kan. a bɛna min kɛ Malidenw ye. ka taa bila min ye Choguel Kokala Mayiga. o fana sigira don min na. karamɔgɔ Daba Tunkara ka taa bila ka gouvernement fɔlɔ u ye conseil de cabinet min kɛ. a k'u ye fɛn fɛn fɔ k'u y'a bɛɛ mɛn. u y'a mɛn karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛna kuma in dɔdɔlima u nɔfɛ. n'a kɛra kɛcogo la. o tuma k'u ka duwawu b'u ye. n'a ma k'a kɛcogo la. k'u jɔlen b'u ɲɛ dɛ. siga t'o la. kunnafoni filɛ nin ye. an ye min bɔ le pays kɔnɔ Mamadu Jara ale ka sɛbɛnni don. Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don. n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'œil du Mali. maliden ɲɛkisɛ. sɛbɛnni kɛbaa i k'a dɔn min ye Papa 5. i k'a dɔn u k'a ma ko Étoile Kɔnɛ. i k'a dɔn olu ye kunnafoni sɔrɔ o de la. Jabate i k'a dɔn cɛnin min nana cɛnintigiya kama o tɛ kɛ maa ka cɛnin ye. Jabate a ko i k'a dɔn ministre kuraw. ministère de la sécurité protection civile. maa min dara ka bila ye i k'a dɔn colonel major Daoud Ali Mohamedine. ale de bila la colonel Modibo Kone nɔ na. Jabate k'a dɔn nin jɛ in a b'a dɔn yɔrɔkɔrɔ la. sabula min ye lakana ye ani sɔrɔsiya gundo ale de b'o fɔ maa ye Mali kɔnɔ maa t'o fɔ a ye bilen. Jabate k'a sababu kɛ mun ye a ye kalan minnu kɛ ani dɔnniya minnu b'a la an ka dɔɔni maana. Jabate k'a dɔn lɔkɔliso min ni sɔrɔsi jalatigiw bi bɔ yen u k'o ma EMIA a ye kalan daminɛ yen. Jabate kuma min n'a bɔra Kulukɔrɔ EMIA la colonel
colonel major Daoud Al Mohamedine Bojabate k'a dɔn a ye baara caman kɛ wa a ma dɔw ma sabula wulikajɔ ni cɛsiri ka dɔ fara kala kan Bojabate a y'o sɛbɛkɔrɔ kɛ ministre de la sécurité protection civile jɔn do dɛ Bojabate k'a dɔn a bangena Afrikalo tile 25 san 1972 a kɛra Tessalit colonel major Daoud Ali Alhamudine Bojabate peritani militaire tɛmɛnen kɔfɛ Kati san 84 kana 91 la a taara école militaire interarme o de ye EMIA ye Bojabate k'a dɔn a y'o wala salo san 91 95 ka taa bila san 1997 san 1998 Bojabate o ko min ma l'application infanterie force spéciale Chine jamana na Bojabate k'a tora a taara dɔ fara kala kan san 2001 a ye sage dɔ kɛ o ko min ma sage protection VIP Bojabate k'a dɔn antiterroriste ani ayiwa min ye académie de police CAIR Égypte jamana na a y'o wala fana salo o sɛbɛnfura b'a kun san 2003 u ko min ma ayiwa CFQ école d'application d'infanterie de Montpellier o ye faransi jamana ye Bojabate k'a dɔn sangile a nana wulikajɔ wɛrɛ kɛ u ko min ma auditeur 37e session Institut de hautes études défense nationale IHEDN Paris Bojabate a nana o wala fana salo san 2005 école d'état-major Bojabate k'a dɔn faransi jamana na 114e promotion a labana école de guerre Paris France Bojabate k'a dɔn nin kamalen kɔni i k'a dɔn a ta ye kala da ye n'a kunkolo t'i ne ka wuli sɛbɛnnikɛla ko san 2011-2012 min ye colonel major Daoud Ali Mohamedine Bojabate i k'a dɔn ayiwa expert de la défense min ye management commandement stratégie san 2019 Bojabate i k'a dɔn a taara stage wɛrɛ kɛ o ko min ma collecte d'analyse renseignement école du renseignement et de la sécurité Bruxelles Belgique jamana na Bojabate a taara o wala fana durusi sɛbɛnnikɛla ko maa don min di kuma a bɛ tɛmɛ i na k'a sɔrɔ a ma mankan kɛ e yɛrɛ bɛ tɛmɛ a na k'a sɔrɔ i t'a jate ala ni sabali ni muɲu Bojabate i k'a dɔn nka baara bolo kan a tɛ tulonkɛ Bojabate sɛbɛnnikɛla ko a wa séminaire n'o ye dafakalanw ye o caman de kɛra a fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mɛkalo san 2015 min ye séminaire des experts Bojabate i k'a dɔn o senfɛ u ko min ma force armée min ye société démocratique kɔnɔ sɔrɔsiw kan ka wulikajɔ ni hakilina min kɛ a y'o kɛ école de maintien de la paix Bojabate séminaire min kɛra n'u k'a ma réforme du secteur sécurité san 2016 a y'o fana a o séminaire fana kɛ symposium sur les actions civiles militaires ACM Sahel jamanaw kɔnɔ novembre kalo Bojabate a y'o kɛ ani Rusu ani Américain ka ambassade Bojabate o tɛmɛnen kɔfɛ o bɛɛ de kɛra sababu ye k'a dɔn baarabolo ɲɛmaaso caman a k'o kɛ san 2019 ka taa bila 2020 na a kɛra directeur général du service national des jeunes u ko min ma SNJ san 2018-2019 Bojabate k'a dɔn a kɛra commandant ye 3e région militaire n'o bɛ Kati kofɔ san 2015-2018 a kɛra commandant ye 6e région militaire Moti san 2013-2015 a kɛra commandant école d'état-major Kulukɔrɔ san 2012 kana bila 2013 la Bojabate k'a dɔn a kɛra commandant école militaire interarme n'o ye EMIA ye Kulukɔrɔ a y'o ɲɛmaaya fana kɛ 2014-2011 Bojabate k'a dɔn a kɛra aide-camp ye min ye président de la république ye i k'a dɔn k'o lakana a ye waati k'o fana na san 2000-2004 a kɛra ayiwa aide-camp dangan fana ye Bojabate i k'a dɔn o waati kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye cɛ in da k'a lajɛ kalan ni dɔnniya ani baara bolo kan a bilalen bɛ ca min na n'o ye jamana lakana de ye kɔnɔna ani kɛnɛmana na Bojabate i k'a dɔn dunan dɛ a ko ayiwa wulikajɔw ni cɛsiriw ma a ka ca Bojabate i k'a dɔn zone de défense Moti Bojabate ka taa se nin ka commandant secteur opération Maliba Bojabate ka taa se nin ka opération Dambe min ye commandant opération Seno Bojabate commandant opération min ye bolofara ye n'u k'a ma ko Kabi Mali Burkina ni ɲɛmaaya damanda a y'o fana kɛ Bojabate kana se fo barikani u ka bolofaraw i k'a dɔn ani wulikajɔ wɛrɛ minnu kɛra Bojabate k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye min ye bonyaba ye k'u ta k'a d'a kan chevalier ordre national du Mali colonel major Daoud Ali Mohamedine Bojabate k'a dɔn min ye médaille mérite militaire Bojabate k'a dɔn ayiwa kuma min n'u ko ayiwa Senu ani Maliba i k'a dɔn ani Dambe o opération minnu kɛra n'o sɔrɔsiw ka wulikajɔ ye a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛra Bojabate o de kɛra sababu ye ka nin bonyaw ta k'a sɛgɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Bojabate ko min ma décoration nationale médaille d'or de la défense nationale française
o tɛ Mali ye bilen dɛ tubabuw de fana o jala ta k'o da disi la PSDC Union Européenne bon Jabate a k'i k'a dɔn awɔ min ye cɛ in ye a ka wuli ka dɔn ni cɛsiri G5 Sahel kɔnɔ o fana dɔnna a furulen bɛ bon Jabate i k'a dɔn densaba b'a fɛ colonel major Dawudu bon Jabate a bɛ tubabukan fɔ a b'a sɛbɛ a bɛ anglais fɔ a b'a sɛbɛ bamanankan a b'o fana fɔ a b'o sɛbɛ kɔrɔ sɛbɛ a bɛ tamasɛki fɔ a b'o sɛbɛ bon Jabate fɛn min ni fɛn min ka d'a ni ye ni ko wɛrɛ t'o kɔrɔ o de ye falikɔnɔjɛ ye i k'a dɔn ani ka taa kungo na ka taa sogofa kɛ a ko i k'a dɔn awɔ min ye colonel major Dawuda Ali Mohamedine a bilala colonel Modibo Kɔnɛ nɔ na bon Jabate jamana den kan k'i hakili sigi sabula min welelen filɛ ka bila nin baara in na a y'a dɔn fo k'a dɔn kari nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ du Mali kɔnɔ maliden ɲɛden karamɔgɔ dɔ bɛ tun ne bɛ n tigɛ don info ayiwa soir de Bamako soir de Bamako fasiriba n'o ye Mayimuna Dumuya karamɔgɔ daba tun min ye Irisu ka nali ko Mali kɔnɔ kulonkɛ kuma dun wa walima na kɛ sɛbɛ ye wa fasiriba ko o dɔɔnin tɛ ba nka n'i ye fiɲɛ tulukalaw lajɛ karamɔgɔ daba tun k'a ko in a bɛ sɔn ka kɛ sɛbɛ ye sabu foro daminɛ ye wa bɔ ye fasiriba ko a ko tarata tɛmɛnen n'o bɛnna kalo in tile 15 ma a ko colonel Sadio Kamara ale ka ministre so a ye wele bila Irisu ka lasigiden mo an ka jamana in kɔnɔ kana u ka kuma ka sababu kɛ mun ye malidenw ka jarajakulu dɔ bɛ karamɔgɔ daba tungara olu kɔni kɛmɛ ka ntanan gosi ni ka wuli ka jɔ kɛ o kuma anti faransi fɛ bilen fo Irisu o kuma Irisu kana Mali kɔnɔ fasiriba ko min ye colonel Sadio Kamara ye Kamara ana kɛ ni Irisu ka nali fɛnɛ ka d'ale ye sabu ni ye fiɲɛ taabolo lajɛ min kɔni Irisu ka kuma kabini o bɔra da kɔnɔ faransi ka gɛlɛya nana Mali kɔnɔ fasiriba ko min ye colonel Sadio Kamara ani Irisu ka ambassadeur n'o ye Igor ye karamɔgɔ daba u ye ɲɔgɔn ye a fangirima ye mun ye o ye Mali ka basigi ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ kabini san 2012 karamɔgɔ daba tungara bamanciya wale Mali dɛsɛmɛ ka suma Serval nana hali bi ka taa bila barikani na nka bi de ka jugu ni kunu ye mun ni mun de bɛ hali bi min dɛsɛmɛ ka dɔn ɲɛma dɛ fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara n'a dumaya k'a fɔ faransiya dan yira min kan ka k'u fɛ u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ taama bɔ sisima bɔ o kuma min ye Rusiw ye kulu ŋaniya ye fɛn min ye n'u nana ka Mali furan ka jɛ pas nɔgɔ bɛ k'a bɛɛ ko fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara min ye finitigilaka minnu ye fanga senkɔrɔma cɛ nin bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na ne k'a fiyɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye faransi gɛlɛya donna an n'o cɛ o kuma min kɔni ye Irisiw ye Vladimir Poutine ale ka jamana u dɔmini sɛbɛ ye karamɔgɔ daba tungara u ye maaw ma dɛmɛ k'u ye nɔbɔw la o kuma malidenw fana bolo maanabɔlen b'u nɔfɛ nka min ni Irisiw ni faransi ye karamɔgɔ daba tungara u bɛna ɲɔgɔn kɔ bila wa sabu n'i ye fɛn taabolo lajɛ tubabuw bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na jarajakulu mun b'u bolo n'o ye Union Européenne ye u bɛnnen don ko la dɛ ni farafinna bɛnnen tɛ ko la tubabu bɛnnen don ko la fo ka dama tɛmɛ fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara min ye Sadio ye a ye a ka ŋaniya fɔ ministre ye min kɔni ambassadeur ye karamɔgɔ daba tungara i b'a ye k'a fɔ ambassadeur ko ale bɛ taa kuma da a ka jamana ɲɛmɔgɔw tulo kan n'u bɛna Mali kɔnɔ ale tɛ se k'o jalatigɛ ale ye ciden ye o kuma min ye Sadio ye k'a kan ka taa Irisiw fɛ a ti mɛn o kuma n'a taara a ye kuma min fɔ ambassadeur ye a bɛ segin o kelen kan min ye Irisiw ka ɲɛmaaso ye karamɔgɔ daba tungara n'u na sɔn o kuma u n'o ɲɛfɔ a ye n'u yɛrɛ tɛ sɔn u n'o fana ɲɛfɔ a ye siga t'o la nka n'i kɔni ye ko taabolo lajɛ u ka sɔnni an n'o de ka surun dɛ Irisiw ka na sabu a bɛ komi a nege b'u yɛrɛ la fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara nka jarajakulu min bɛ yen n'olu de kɔni ye nin ko in kunyanfan ye n'o ye groupement des patrons du Mali karamɔgɔ daba tungara olu kɔni de ye nin baara in kɛ ka furan ka jɛ u dalen b'a la u wasalen don sabu u y'a yira k'a fɔ Irisiw ka ambassadeur kɔni laɲini dɔ k'olu fɛ fo maa 8,000,000 olu ka tigɛ nɔ bila kɛ o kuma k'olu kana Mali kɔnɔ o ko o kuma o jɛra maa 8,000,000 u y'o sɔrɔ k'o da Irisiw ka lasigiden kɔrɔ o kuma a tigɛr'u ka sɔn ma k'a dara baara la maa 8,000,000 Mali kɔnɔ 8,000,000 anw don 8,000,000 la fɛn ma fɔ an ye an bolo nɔ t'a la o kuma tiɲɛ yɛrɛ la n'o don o kɛra an ɲinɛ ma u y'o 8,000,000 bɔ mini Mali ko tɛ o kɛra ɲinɛmɔ dɛ karamɔgɔ daba tungara maa 8,000,000 min ye tigɛnɔ bila kɛ ka t'o da ambassadeur ɲɛkɔrɔ karamɔgɔ daba tungara o kɔni o y'o galabu diya kosɛbɛ ni k'a yira k'a fɔ a ko in bɔra tulonkɛ la a kɛra sɛbɛ ye o kuma min kɔni ye Mali ye Irisiw ka don Mali kɔnɔ malidenw fɛla ko don o kuma k'u b'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen la n'u nana bamanciya wale min bɛ yan n'o ye touriste ye karamɔgɔ daba tungara k'u nakun n'o ye k'a furan ka jɛ pas
malidenw k'a dɔn k'a fɔ ko Irisu bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dumuya ale ka sɛbɛnni don Bojabate mɔgɔw tigɛlen bɛ Koromina wulu la a somɔgɔw dun bɛ naduman kɛ Bojabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Mahamani Touré nin y'a ka fasiri a bɛrɛta min ye tubabu bilen ye n'o ye faransikaw ye Bojabate k'a don du m'u sɛbɛn kɔrɔsɔn dɛ sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a k'i k'a dɔn mankan bɛ sen na tubabuw nata wa yalima u tɛ taa Bojabate k'a dɔn tubabu sɔrdasiw sumayara sabula i k'a dɔn digi kɛra Mali la o de ye jamanadenw yɛrɛ ka dimi faba ye ka ɲɛsin tubabukɛ ma sɛbɛnnikɛla ko nko n'a ta o ta tile fila in na u ye koba kɛ Bojabate o fana ni lakali ka kan sabula État islamique min ni o ye maajuguw ye u ka ɲɛmaaba cɛ 4 Bojabate k'a dɔn tɛgɛ dar'o kan u ye fila fa ka fila ɲɛnama minɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko nin b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn État islamique u ko dɔ ma ko ayiwa Irisa al-Sharawi Bojabate i k'a dɔn ayiwa o de ye ayiwa bolofara filanan ye min ka kɛlɛ ka jugu ayiwa faali kɔni t'a ɲɛnafo ye a ko yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye camancɛ ye dugu saba ni ɲɔgɔn cɛ Mali Niger Burkina yen yɔrɔ la u fanga de ka bon kosɛbɛ sabula yɔrɔ in fiyɛ barikalen bɛ Bojabate jɛkulu min n'o ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ Bamanjuw la u k'o de ma groupe de soutien à l'islam aux musulmans GSM Bojabate k'a dɔn min sigira sen kan i k'a dɔn Emir Al-Qaïda o de ye nin ko in sigi sen kan Maghreb jamana na Bojabate i k'a dɔn n'a bolofaraba ye AQMI sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bolofara minnu bɛ yen n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'an ka jamana buruja Bojabate k'a dɔn min ye Boko Haram ye o fana b'o yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ u kɛlɛli Bojabate makari ko da don sabula kɛnɛ in fiyɛ fanga ka bon kosɛbɛ Bojabate i k'a dɔn awa tile fila in na faransikaw ka sɔrɔdasikulu minnu b'an fɛ yan Bojabate i k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ ka bɛnbɛn kɛ bɛnbɛn tɛ dɔwɛrɛ ka kɛnɛ fura k'a jɛ o senfɛ barikani kɔni i k'a dɔn a ye kabako caman kɛ heure damadɔ Bojabate i k'a dɔn min ye awa cɛba fila ye n'o ye Bamanjuw ka bolofara ye minnu ni ka gɛlɛ maafa gende b'u bolo Bojabate k'a dɔn ti hinɛ ma wo ma n'u ɲɛ dari kan i k'a dɔn u b'i kɛ lahara dugulen ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin cɛ fila ninnu minnu bɛ n'u tɔgɔ bɛ mɔɔw da kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ de bolodala ka ɲɛsiw ma min kɔni ye ni hakili b'a la tubabu journaliste fila min n'u sara Mali kɔnɔ yan u fara san 2013 Kidali jamana na Bojabate n'u kelen don a ye ko Christian ayiwa Dupont kelen don a ye ko Claude Verlon a don ni hakili b'a la u ka jɛna fo ala a don yala i bɛ ka sina ka cɛkɔrɔba sina ka ɲɛji bɔ ten ne jiginna k'a don dɛ n'a fɔra ko Mali sɔrɔsiw bɛ ka sa i ma kasi olu la fo tubabu bilen hinɛ tubabu hinɛ de jiginna kɛra dɛ Bojabate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kabini olu fara don min Faransi ni Mali daga sunɔgɔ tɛ yen maa minnu kɛra nin maa fila faba ye f'u k'u tɛgɛ d'a kan Bojabate i k'a dɔn sɔmi nana kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa min kɛra u fa b'a yɛrɛ de ye Bojabate i k'a dɔn a dɔnna min ye Baye Agaba Kabo Bojabate i k'a dɔn ale de ye ninnu da k'u sɛ nin kantigɛ Bojabate sɛbɛnnikɛla ko ayiwa dimi minnu bɛ tubabu la kun tɛ taa abada f'u ka nin mɔnɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko y'o fa o tɛmɛnen kɔfɛ Bojabate k'a dɔn wulikajɔ nana bolodaw fɛ sabula u ni Mali sɔrɔdasiw ka fara ɲɔgɔn kan Bojabate ka nin yɔrɔ in laruwe k'a sɛbɛkɔrɔ fura Bojabate k'a dɔn bɔnna k'a kalama k'a dɔn k'a fɔ min ye sa ye n'i m'a kundigɛ n'i ye sa kundigɛ a tɔ bɛ kɛ juruden ye ɲɛmaa ninnu mana sɔrɔ k'u fa ta Bojabate a bɛ kɛ sababu ye lafiya bɔda kana a ko Saheli jamana na Bojabate Bamanjuw kɔni kelen bɛ ka yengu dagayɔrɔ ye a ko a bɔ bolofara wɛrɛ min bɛ yen Bojabate minnu kɔni bɛ cɛsiri ni wulikajɔ la i k'a dɔn o fana ye ayiwa jɛkulu wɛrɛ bɛ yen o ko min ma groupe de soutien à l'islam n'o ye GSM ye yɔrɔ n y'o f'i ye o n'u bɛ Al-Qaïda bolo Maghreb jamana na ani AQMI Bojabate k'a dɔn awa EIGS olu fana bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko dɛsi i k'a dɔn o de ye bolofaraba ye min kɔni awa n'o fanga ka bon kosɛbɛ tubabuw kɔni y'a jira k'a fɔ Baye Agaba Kabo i k'a dɔn o y'a ni kɛnɛ karaba Bojabate n'o fana bɔra sɛbɛnnikɛla ko min ye Iyad Agali i k'a dɔn o ka cɛ gɛlɛnba de don a bolo ma dalen kun don nin kan kosɛbɛ Bojabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cɛ 4 wɛrɛ bɛ yen Iyad Agali ka mɔgɔw la cɛ 4 minnu ka farin tasumaw don
u y'o cɛ naani bɛɛ lajɛlen tɛgɛ k'u kukala ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ awa Irisa El Sahraoui b'o la bon Jabate min kɔni n'a donnen don k'a fɔ a ka jugu o ye juguya da ye o tɛmɛnen kɔfɛ cɛ wɛrɛ bɛ yen o ko min ma ayiwa Andan Abu Walid min ye El Sahraoui bon Jabate k'a dɔn AIGS o y'o ɲɛmaaba de Barikani ye tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan bon Jabate a ko i k'a dɔn awa kunnafoni kɔni jɛra k'a fɔ ninnu minɛna u bɛ bolo la o tɛmɛnen kɔfɛ bon Jabate n'i y'a ta k'a la mijaw bi i k'a dɔn o fana ye bolofara min fanga ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn tɛgɛ dara olu fana ka dankɔrɔba dɔ kan u ko min ma ka Abu Darda bon Jabate kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen jɛlen bɛ bon Jabate ni hakili b'a la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ayiwa san 2014 a san 6 ye nin ye i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ caman bolo dara o cɛ yɛrɛ minɛnen kun don ka don kaso la a ye san 6 de kɛ kaso la a datugulen nka a laban nana bila san 2020 waatiw la bon Jabate i k'a dɔn ani terroriste jugu maa fila wɛrɛ u tun bɛ kaso la u bila la bon Jabate k'a dɔn minɛnen filɛ kokura sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko cɛ wɛrɛ fana bɛ yen o ko min ma awa Lule Bib bon Jabate Sahraoui a ko i k'a dɔn tɛgɛ dara nin fana kan nin bɛɛ lajɛlen kunnafoni min jɛlen bɛ tubabuw ko nin ye kunnafoni di tubabu faama ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛra bon Jabate k'a dɔn ayiwa sabula Barikani ka avion hélicoptère ninnu u ko hélicoptère minnu ma ayiwa hélicoptère d'attaque Mirage 2000 bon Jabate i k'a dɔn Faransikaw n'olu de b'a boli olu de filɛ ka wulikajɔ kɛ ninnu vali an'u minɛni i k'a dɔn hélicoptère ninnu sera k'a nɔgɔya hali n'a ma ɲɛ Faransi bɛ taa bon Jabate i k'a dɔn na nɔtɔ sabula ninnu minɛni a bɛ n'a fɔ i ye sa kun tigɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi bon Jabate i k'a dɔn tubabuw ka taali walima u ka taabaliya baara kɔni kolo gɛlɛn fanba dɔ u y'o kɛ a ko an bɛ don min na ko bi ayiwa min kɔni ye cɛmancɛ in ye n'o ye jamana saba in cɛmancɛ ye u b'a fɛ ka yen fura k'a jɛ hali n'u ma ɲɛ taali kɔ u nata ka sɔrɔ yɔrɔ jɛlen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn bon Jabate misirimaa ka kwa mana bin bɛlɛ cɛ la taka nɛnɛ dabɔra n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tungura ne bɛ n tigɛ don ko kura la lettre du peuple fasiriba n'o ye DC karamɔgɔ dɔ b'a tungura nin ye ale ka sɛbɛnni ye DC ko a ko Abdoulaye Diop est-ce que Abdoulaye Diop ka seginna ka na a dɔnfɛn kɔrɔ la fasiriba ko nin diplomate chevronnier karamɔgɔ dɔ b'a tungura ko nin kɔni ye garisɛgɛ belebeleba de ye Mali ma tuguni a ko min ye docteur Abdoulaye Diop ye karamɔgɔ dɔ b'a tungura ale kɔni dɔn bɛ Mali kɔnɔ a dɔnna Mali kɔnɔ sabu jamana masakɛ kɔrɔ min ka fanga dafirila n'o ye Ibrahim Boubacar Keita san 2014 2017 a y'o kɛ fanga la fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tungura min ye nin camancɛ fanga in ye a ma sigi dɔwɛrɛ la o de ye gɛlɛyaw fɛn fɛn bɛ Mali kan o ka kɛ sababu ye ni k'a bɛɛ lajɛlen basi ka bɔ yen min ye Mali ye k'a basigi malidenw k'u kala ɲɔgɔn na Mali sariya k'a tilen kɛlɛnw ni ka tila ka bamancɛ wale kɛlɛ ka kalafili kura labɛn karamɔgɔ dɔ b'a tungura u ka mission banna fasiriba ko n'i ye nin kow lajɛ fo maa de ka sɔrɔ maa minnu bɛ se ka jateminɛ kɛ ni miiri ɲuman a ko o miiri ɲuman kɛbaa dɔ ye Abdoulaye Diop ye sabu bolo min ye si don mɔgɔ la karamɔgɔ daba tungara bolo kelen de bɛ si bɔ mɔgɔ la a ko n'i y'a lajɛ accord de paix d'Alger maa min y'a girin ka jɔ n'a boliboliw bɛɛ lajɛlen kɛ a ko Abdoulaye Diop don a ko a bɛ sɛbɛn in dɔn maa minnu ye a hakilinaw ta maa minnu ye a tigɛnɔbilaw kɛ k'a taama boloda karamɔgɔ daba tungara ka maaw deli u k'u dusu da ko Abdoulaye Diop a b'o si dɔn dɛ parce que b'a ko a ko Abdoulaye Diop ye baara min kɛ accord de paix d'Alger la a dogolen tɛ diɲɛ maa la malidenw bɛɛ lajɛlen b'a ka wuli ka jɔ dɔn nka ko sanjikɔrɔ wɔsi de t'i dɔn a ko Abdoulaye Diop a tigɛ kun bɔra baara la jamana o kuma ale yɛrɛ ka taabolo ye nka min kɔni ye Choguel Kokala Mayiga ale ni Assimi Goïta u y'u sigi k'u miiri a ye ko Mali mago b'a la bi Mali mago b'a la bi a bɛ yɔrɔ jumɛn na sabu a kɛmɛ k'a da de a tɛ ka kuma o kuma a y'a ɲini joona a bɛ sanfɛ a bɛ duguma karamɔgɔ daba tungura a k'a ɲini ka na n'a ye sabu baara min n'a y'a daminɛ a kana baara in tɔ la tile fasiriba ko a ko min ye Abdoulaye Diop ye bamancɛ wale min kɛra jamana kɔrɔnfɛ bolo la maa minnu bɛ n'u ye tigɛnɔbila kɛ k'a b'u bɛɛ lajɛlen dɔn k'a dɔnna kari a k'u kan ka deli cogo min na karamɔgɔ daba tungura min kɔni ye accord ye a kan ka lajɛ kura ye yɔrɔ dɔw b'a la minnu man ɲi jamana ma fasiriba ko maa min bɛ se o kuma fɔcogo ɲuman na dɛ a n'o deli ko de Abdoulaye Diop ye
Fasiriba ko a ko ni Ablaye Diop yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ma hakili juru caninen don a ko n'i ye a lajɛ a ye jɔyɔrɔ caman kɛ an ka jamana in kɔnɔ a ko min ye celui d'appui d'ordonnateur national du fonds européen a kɛra o ɲɛmaa ye a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ Daba Tunkara a kɛra directeur de la coopération internationale du ministère des affaires étrangères la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen coopération internationale 92-98 a ko Conseil des ambassades du Mali auprès de Belgique. Parce que Bako kera 98-99. Ablaye Diop karamɔgɔ Daba Tunkara a kɛra conseiller ministère des affaires étrangères là. Min ye coopération internationale chargée des questions politiques. 199-2000. Parce que Bako o fana ma tɛmɛ ka bɔ a kɛra conseiller diplomatique du président Alpha Umaru Konare o kɛrɛfɛ. A ko min ye Amadou Toumani Touré a ye baara k'o fana kɛrɛfɛ 2001-2003. Parce que Bako a ko n'i y'a lajɛ san 2003 Ablaye Diop u ye jɔyɔrɔ d'a ma min ye ambassade du Mali aux États-Unis karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw tun b'a bolo ye o de ye Mali kunkanko Brésil Chili Mexique Pérou Mexique et répète Mexique et répète Mexique avec précision merci Naam. Parce que a ko Mexique tɛmɛnen kɔfɛ a ko Mexique tɛmɛnen kɔfɛ Mexique tɛmɛnen kɔfɛ répète Mexique c'est très bien Mexique on avance c'est bien maintenant Agnana karamɔgɔ Daba Tunkara a ko min ye Peru jamana ye i b'a ye k'a fɔ Mali lasigiden minnu bɛ yen olu ka layɛlɛw fana tun b'a bolo kɔnɔ ni ka taa bila Uruguay la karamɔgɔ Daba Tunkara nin baaraw bɛɛ lajɛlen boloda san 2009 Fasiriba ko a ko min kɔni Ibrahim Boubacar Keita ale ye wele bila ma ni kana n'a ye san 4 a bɛ IBK kɛrɛfɛ a ko accord d'Alger karamɔgɔ Daba Tunkara ni jɔnjɔn kan ka di maa ma ni maa min kan ka fo ni maa min kan ka tanu a ye baara min kɛ a yɛrɛ ye a ye baara min kɛ jamana ye ko ye Ablaye Diop ye Fasiriba ko maa ka bila fɛn na i bɛ fɛn mun sidɔn a ko Ablaye Diop a bɛ nin baara in sidɔn fo ka dama tɛmɛ affaires étrangères o baaraw karamɔgɔ Daba Tunkara jamana ni jamana wɛrɛ cɛw ko ɲɛnabolo malidenw gɛlɛya mun b'an ka jamana kɔnɔ kuma mun kan ka sigi a ko kan malidenw an ka bɛn ko la min ye dunanw ye k'u wele ka na jamana in kɔnɔ a ko maa t'o dɔn ka tɛmɛ Ablaye Diop o tɛ nkalon ye Fasiriba ko Ablaye Diop kalo 8 mun b'a bolo karamɔgɔ Daba Tunkara siga kɔni tɛ a la a bɛ se dɛ Fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara bɛɛ lajɛlen kɔni ka kan dugawu ta k'a sɛgɛrɛ a ko kalo 8 mun tɔ tora Mali ye bɛɛ ni keleya ni basigi ni malidenw ka bɛn ko la karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma ko ministre bɛɛ lajɛlen n'a ka baara don nka ko Ablaye Diop kɔni nin baara in bɛ taa kun cɛ yɔrɔ yɔrɔ la ko ɲagara fɔli bɛ k'a ye kunnafoni filanin ye an ye min bɔ lettre du peuple kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Bɔjabate k'a dɔn sama kunkolo a t'u k'u da kelen kɔnɔ Bɔjabate k'a dɔn ayiwa sɛbɛnni kaba de Sori Ibrahima Kulubali Sori Ibrahima Kulubali ko a k'i k'a dɔn ko maa mɛ a tiɲɛ na dɔn Bɔjabate k'a dɔn kɔsɛn in na ŋunuŋunu ni ŋanaŋana k'a dɔn ji dilen bɛ Bɔjabate ka ɲɛsin Mali a farikoloɲɛnajɛ bolofara min n'u k'a ma ko basketball malien Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa maanifin hali ni sogo tobila ka di jugu ma a t'o fa Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko min ye basketteuses ye minnu ye janjo caman da jamana kɔnɔ u ka ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye kapitɛni ye an bɛ Setu Mayiga i k'a dɔn a kumana Bɔjabate a ka kuma kɔnɔ a ko ale ka tanuni a n'a ka bonya ale b'a ta ka ɲɛsin Amani Yang ma sabula ko in bɛ kolokala la bɛɛ lajɛlen bara ka kuma munumunu ale bɛ kuma tiɲɛ fɔ ten panbara Bɔjabate n'i ye ko ta k'a lajɛ a bɛ kɔrɔfɔ min don to a tiɲɛ kuma tɔgɔrɔfɔ min don i k'a dɔn a bɛ hɔrɔnkɛ lamaloya sabula n'a fɔra ko musoko kuma Bɔjabate k'a dɔn kuma in ka fɔ a ɲɛ k'a ka faamuya musoko kuma yɛrɛ min fɔlen don Bɔjabate i k'a dɔn Amani Yang tɔ t'a la a jamu t'a la i k'a dɔn kuma in fɔra min kɛ i k'a dɔn an k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn Bɔjabate nka n'i y'a ta k'a lajɛ Amani Yang ani cɛ minnu bɛ baara kɛ n'o ye entraîneur ye ka taa se staff ma olu de jalakilen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten i k'a dɔn olu jalakili i k'a dɔn a fɔra o tuma ni ɲɛmaa bɔra ninnu ka ko kɛta kalama n'a ma fɛn fɔ a k'an ka jalaki sɛbɛnnikɛlaw ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de fili kɔrɔ a ma bɔ a kalama
ko bɛfili kɔrɔ ni kuma yɛrɛ a fa n'a ba fili kɔrɔ maa dɔw bɛ yen u ye koloba kalaba kɛ Buwa Jabate i k'a dɔn olu y'ale nagakɔrɔmaw ye a ka baarakɛlaw don sabula entraîneur ani staff n'a sɔrɔla u y'a kɛ ni tiɲɛ don Buwa Jabate i k'a dɔn ale yɛrɛ bɔra a kalama ale kan ka kuma nka n'a ma bɔ a kalama walima a ma k'a ɲɛna Buwa Jabate a bɛ jɛya sɛbɛnnikɛla ko yanni o bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka dɔn Amaniɲan yɛrɛ ko o tuma waasa aw ka fɛrɛ baara ma n bɔra ɲɛmaaya la fɔlɔ n y'a juru bila a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo o cogo k'a ɲɛdɔn a y'o kɛ Buwa Jabate k'a dɔn awa Amissetou Mayiga Mali kapitɛni Buwa Jabate Coupe d'Afrique u y'a caman zalo Amissetou Mayiga ko k'ale bɛ kuma ale sera kuma ye sabula cɛ min kɛra sababu ye Mali basketi i k'a dɔn k'a yanga cɛ min kɛra sababu ye farafinna basketi k'a yanga cɛ min kɛra sababu ye ka nisɔndiya di Mali ma cɛ min kɛra sababu ye olu bɛ yɔrɔ min bi olu ka se ka se o yɔrɔ la ale b'i kali ale yɛrɛ n'a ka hadamadenya a n'a ka taabolo cɛ a ma deli ka Amaniɲan ɲɔgɔnna ye abada ka sababu kɛ a ka hadamadenya a n'a ka maako nka a bɛ kuma kelen fɔ kuma minnu fɔra n'a sɔrɔla tiɲɛ don ale Amissetou Mayiga a ma k'ale la nka n'a sɔrɔla a kɛra ale jɔnya dɔ la sabula a don olu kun ye denmisɛn ye n'a kɛra jɔnya dɔ la u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ɲɛ ka dɔn ale t'o fɛ bi a t'o fɛ sini hadamadenya la k'a fɔ de i k'a dɔn i bɛ maa nisɔndiya janko muso ko kuma bɛ fɔ fɛn o fɛn la janko denmisɛnnin k'o nɛgɛ k'a fɔ i bɛ koko la n'o kɛra tiɲɛ ye minnu y'a kɛ i k'a dɔn olu ka ɲangi nka a dalen bɛ fɛn kelen na i k'a dɔn awa min ye Amaniɲan ye o de kɛra sababu ye Mali basketi ka bɔ nɔgɔ la sabula olu ka kupuw ta a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri hadamadenya a n'a ka hɔrɔnya o de kɛra sababu ye i k'a dɔn olu ka se bi ma o tuma o fɔli ale bolo o ye wajibi ye a b'o fɔ diɲɛmaa k'o mɛn a ko don kelen da kelen i k'a dɔn Amaniɲan b'ale fa bɔ a ma deli ka dɔgɔyama misikara jarati ta k'ale sɛgɛrɛ ale min kun ye kapitɛni ye a ma deli ko ta k'ale sɛgɛrɛ bonya ni karama a n'a bolola hɛrɛ a ko i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi Mali basketi yanga Amaniɲan farafinna ka ye Amaniɲan farafinden ka taa arabu ni chinois ni américain bɛɛ lajɛlen bɛ tugu maa kelen na Amaniɲan a ko i k'a dɔn o tɛ ivoirien ye sénégalais tɛ mauritanien tɛ maliden don a ko i k'a dɔn n'a fɔra nin ɲɔgɔn na kuma taara ka a sɛgɛrɛ ale kan ka bɔ ale bɛ jogo min don a la a n'ale ye kɛwale min kɛ minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli o kana ale ɲininka o tuma a bɛ Amaniɲan fɔ kuma minnu fɔra min ye awa Aigle kapitɛni a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don hakilina minnu ni fɛn minnu dara k'a fɔ ko min kɛra kabini san 2000 n'a nana fɔ i b'a sɔrɔ ayiwa minnu y'a kuma fɔ dalu bɛ sɔrɔ u bolo dalu in kɔni kan ka sɛgɛsɛgɛ de k'a ɲɛdɔn nka Amaniɲan tɔgɔ donnen a la o ti dɔwɛrɛ k'a fɔ nin kɛra ale de ka fanga kɔnɔ sabula ale de tun ye fédération ɲɛmaa ye ni minnu bɛ duguma n'u ye nin kɛ i k'a dɔn n'a sɔrɔla a bɔra a kalama a k'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ nin de kan a ko an bɛ don min na ko bi Buwa Jabate n'i y'a ta k'a lajɛ FIBA i k'a dɔn o ye cakɛda jɛnsɛn naani jamana bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ siya o siya n'o bɛ dugukolo sanfɛ a bɛɛ b'a kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amaniɲan i k'a dɔn a to a kisɛ kelen d'a kɔnɔ jalaki ma bin a kan n'a sɔrɔla a bɔra a kalama o de b'a ka ɲɛɲini Buwa Jabate a ko i k'a dɔn jalaki bɛnnen don minnu kan i k'a dɔn o de ye ayiwa wulikajɔ ni jateminɛ kelen don u bɛna minnu sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ sɔn min kɛra k'o tɔgɔ b'a la walima olu de y'a kɛbaa ye sɛgɛsɛgɛli dɛ u tɔgɔ b'a la walima u y'a kɛbaa ye Buwa Jabate maa saba de tɔgɔ fɔlen bɛ Amadu Bamba ale ye entraîneur national ye npogotiginin minnu bɛ san 18 na ale de b'olu entraîner Cheikh Umaru Sisɔgɔ o ye ayiwa entraîneur kɔrɔ ye entraîneur kɔrɔ don awa sélection musomanin minnu ni olu kɔrɔbalen don dɔɔni Buwa Jabate k'a dɔn san 2007 ale Yanki kɔni mais Yanki c'est mon grand frère je le connais kɔrɔkɛ de don ale de tɔgɔ filɛ dɛ Cheikh Umaru Sisɔgɔ Buwa Jabate k'a dɔn fana kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni tiɲɛ don walima nkalon don a ko n'o bɔra yen min ye ayiwa Hariyo Mayiga i k'a dɔn ale fana tun ye vice président ye fédération malienne de basketball la o tɛ bila ko ye kabini o sanj'a la Buwa Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ ninnu de la maa minnu y'u tɔgɔ fɔ i k'a dɔn a fɔra jalaki binnen bɛ min ni min kan ni maa saba don Amaniɲan ka ale de y'u ta k'u kɛ entraîneur ye walima dangan yalima a b'a u ka jugo kala u ye min ni min kɛ ni tiɲɛ don yalima Amani b'a kalama wa a t'a kalama juguya don san 12 tɛmɛnen kɔfɛ tout le problème se situe à ce niveau juguya dɔrɔn don u kana tile gan Mali la sa ni mun ye sɛbɛn ye naamu an ye min sɔrɔ ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la an ka te Zara premier min cɛ ka pep
karamɔgɔ dɔ bɛ tungara Naam. Mbala cogo bɛ di Wajibate ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire sɛbɛnni kɛbaa de ye Bimoja Dumbiya Bimoja Dumbiya ko ni tile bɔra i k'a dɔn bolo tɛ k'a kunbɛn min ye Nangama ani Duga Jaabi u k'a ma ko Rasbash n'a y'i diya i bi k'a fɛ a ka baara kɛcogo la n'a y'i diya i bi banna Rasbash kɔni i k'a dɔn kuma ngana do bi an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nka ni kungo ti ban i k'a dɔn a Rasbash a minɛnen kun bɛ ka taa datugu ngi k'a dɔn a bɔra kaso la Wajibate sɛbɛnnikɛla ko kabini ayiwa tarata do juin kalo tile 15 Rasbash i k'a dɔn ayiwa a bɔra kaso la sɛbɛnnikɛla ko a kun ye gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya min n'o tɛmɛna ani komini 4 na i k'a dɔn ayiwa o tribunal de ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye liberté provisoire o kɔrɔ de an y'i bila i kana ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ min ye Mohamed Bajili ni bɛɛ lajɛlen ko a ma Rasbash dankɔrɔba bilala sɛbɛnnikɛla ko a bɛ ni ka kalo 1 bɔɲɔgɔnko bɔ min kɔni ye nin gɛlɛya in ye o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kun ye kalo 4 kɛ kaso la a bilala ma mɛn u filɛ k'a minɛ tuguni nka i k'a dɔn gɛlɛya in kɔni dara ka ɲɛsin a kun ye kuma balannen dɔ fɔ i k'a dɔn kiiritigɛlaw ma o kuma balannen de kɔni kɛra fiɲɛba ye olu yɛrɛ kun ye ŋanajira kɛ sa tribunal la komi 4nan tribunal la u kun y'a wele k'u bɛ taa ɲininka a laban i k'a dɔn a kɛra datugulen sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kuma ta Bouakari Yaliko ye ni kuma ta o da o min ye secrétaire général ye i k'a dɔn collectif pour le développement de la république ale secrétaire général ye i k'a dɔn ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin bilali hakaja demande o ye a ɲini liberté provisoire de ɲinina i k'a dɔn sɔngɛrɛw ma ni sɔngɛrɛw ma o fana kɛra ka da min kan min ye awa lettre ye Rasbash a yɛrɛ ye lettre sɛbɛn ni ka ɲɛsin awa kiiritigɛlaw ma tiɲɛ yɛrɛ la ale yɛrɛ ye sariya kalan a ye sariya dɔnbaa ye i k'a dɔn a t'a fɛ abada sariyatigiw ka se ka lajabɔ walima k'u nani k'u t'u ka baara la ale yɛrɛ t'o fɛ i k'a dɔn n'a sɔrɔla ale yɛrɛ ka kuma na n'a purugutɔra walima a ye kuma balannen fɔ o kuma hakɛto ɲini a b'o ɲini ka ɲɛsin kiiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen ma sabula kumaw nana na cogo min na ani k'o taara taabolo min kan i k'a dɔn u jɛngɛna u ye ɲɔgɔn jɛ dɔɔni o kuma syndicat bolo 2 min bɛ kiiritigɛlaw ko fɔ walasa kɔni y'a ɲini k'a fɔ u k'a kɛto kɛ sabula i k'a dɔn kuma dɔ la a bɛ maanifin dun ale yɛrɛ dun ye sariya kalan a bɛ sariya dɔn maa min bɛ fɛn min dɔn ni filila i k'a dɔn yafa deli o fana ye cɛya dɔ ye arasa kɔni a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min kɔni ye baara ye e ko a ma daminɛ kabini kununko walima sɔrɔ de wa sabula arasa i k'a dɔn awa arajoso min n'a bɛ kuma a y'a ka baaraw daminɛ i k'a dɔn n'o ye tigɛlimaliw ani ɲɛfɔli an bɛ don min na ko bi min Rasbash sɛbɛnnikɛla ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a ɲɔgɔnna cɛgɛlɛya ka dɔgɔ denmisɛnw na politiki bunako kan sabula jagɛlɛya min b'a la ani a bɛ kuma ɲɛdɔnni min kɛ a n'a bɛ ko ɲɛɲini tiɲɛ don kuma bɛ se k'a du kuma dɔ la nka a ka kuma fanba bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɛfɔli minnu n'a kisɛ caman b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nka kaso tɛ fɛn duman ye kalo 4 k'o kɛ kaso la ka tila ka bɔ o ma waati jan i ka tila ka minɛ tuguni ka t'i datugu o tɛ ko duman ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min ɲarasa ye baara kɔni a n'o kɛ nka fili min y'a sɔrɔ i k'a dɔn syndicat bolo 2 in min bɛ sariyatigiw ko fɔ a tɛn'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min dɔ ka bɔ ayiwa prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la lundi fana karamɔgɔ dɔ Batunkara Fasiri bɛ jɛkulu nin y'u ka sɛbɛnni ye n'o ye la rédaction a ko min ye hôpital Gabriel Touré karamɔgɔ Daba Tunkara dabalibanko dɔ bɛ nka foyi tɛ kabako ye Masa Jalaki Bali bolo Fasiriba ko a ko min kɔni ye 2 ye karamɔgɔ Daba Tunkara u bangecogo yɛrɛ don u nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na Magarita ko dan do Fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara ninnu bɔra Kayi marabolo la n'o ye première région ye karamɔgɔ Daba Tunkara u bɔra yen ni kana Gabriel Touré la o kuma u nalen joona la furakɛlikɛlaw u ye wulikajɔ ta k'u sɛgɛrɛ min kɔni ye den ninnu ye ka taa n'u ye u kan ka bila den fitinin bilayɔrɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara kɛra encore ntɛnɛndon kalo tile 14 Gabriel Touré docteur k'u kan ka fɔ k'u waleɲuman dɔn ci taara joona ni k'a lase ministre kura ma n'o ye ministre de la santé Jaminɛtu Sangare karamɔgɔ Daba Tunkara a yɛrɛ wulila a ko nin tɛ bila ka suma ye nin ko in an ka jamana in kɔnɔ makari ni hinɛ mun bɛ nin na fo n yɛrɛ ka taa ɲɛ da nin kan a yɛrɛ taara karamɔgɔ Daba Tunkara ka taa ɲɛ da kan a kɛra maɲuman ko dan ye min kɔni ye ni 2 musomanin 2 don karamɔgɔ Daba Tunkara k'a daminɛ u disi yanfan ka n'a bila f'u sen yanfan a bɛɛ lajɛlen nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na disi fo sen
kunkolo kɔni ani tigɛw kɔni olu bɛɛ lajɛlen dafalen don karamɔgɔ dɔ b'a tungora fasiriba ko min ye Jaminatu ye a ma kaki abada ɲɛji la o kuma min kɔni ye Gabriel Touré maaw ye a y'a ɲini u fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn o fɛn kan ka don ninnu na k'u furakɛ basi ka n'u sɔrɔ o kuma ko jamana b'i jɔ n'o ye ayiwa o kaɲi kosɛbɛ kunnafoni filanin an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔ Jabate i k'a dɔn Ala ka kabako ko ti dɔn ka ban i k'a dɔn Ala b'a sagoya de la Bɔ Jabate i k'a dɔn ayiwa min ye sɔgɔmada in na ye min ye an yɛrɛw furumuso i k'a dɔn a n'an kɔrɔmuso Tata Bambo Kuyate Ala ka wele sera a ma i k'a dɔn bi kɔni a taara bila a dayɔrɔ laban na sɔgɔmada in na an bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nka min ye Ahmed Jakite ale taara radio jɛgɛfɔ to a la Ahmed Jakite i k'a dɔn i kun taara Tata Bambo ka janajaw kɛnɛ kan i ye mun ni mun ye yalima ko kɛra cogo di Alhamdulillah daba an bɛ Ala fo ka barikada ka da kan yɛrɛ fɔ cogo min na jɔnfɛ o jɔnfɛ o ye dafɛn o kuma Tata Bambo an ye a ka sanga ci kɛnɛ kɔnɔna na yan nɔ o kuma la bi an farala ɲɔgɔn kan min ɲamakalaw ka fara min hɔrɔn kan jatigiw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka fara min an ka gouvernement kalifalen bɛ minnu na olu ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye ministère de la culture maaw ye o kuma la n'o ye dɔngɔnɔkɛ ye o kuma fara min recotradi maaw kan ka fara min groupe ambiance maaw kan kɛrɛnkɛrɛnna min groupe ambiance tɔn fɔlɔ n'o ye Madrami a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Musa Darame den maa tun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ micro minɛ ka dantigi kɛ tun bɛ Allahu Akbar ka fara min Ami Koyita Tata Bambo ka saya kɔni n'o y'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ dan na a bɛ na walahi tun bɛ u jɛra u ma tigɛ ɲɔgɔn na siga t'a la a ye dantigɛli kɛ ka fara min Ami Koyita yɛrɛ kuma dira ma kɛnɛ kɔnɔna na a ye kuma ɲuman caman fɔ Tata ma a b'o fɔ ko Tata tun ye maa ye ale tun b'u bɛn kuma bɛɛ n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn u bɛ Tata de wele ko Tata na kuma ni Tata kuma na dɔrɔn ko n'a y'a bila yɔrɔ min na ko maa si tun t'a bolo Kanja fɛnɛ a y'a ka seereya kɛ kɛnɛ kɔnɔna na o kuma maaba caman tun bɛ yen an kɔni i n'a fɔ kɔrɔlenko la yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fatura k'a si to san 70 ni san 4 na u y'o latigɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka fɔlɔ k'a fɔ ko a bangera a ye den 10 Alahu Taala ka kalifa la den 10 o kuma den 6 o ye Daramelakaw ta ye den 4 o ye Kuyatelakaw ta ye o kuma Kuyatelakaw ka cɛkɔrɔba n'o ye Modibo Kuyate a kɔrɔkɛ kɔrɔba a yɛrɛ bɔra kɛnɛ kɔnɔna na k'i jɔ k'a fɔ k'ale yafara wallahi a bɛ yafa furuɲɔgɔnya la bɛɛ ɲɛna wallahi ko n'a sɔrɔ arijinɛ tile b'ale bolo k'ale b'a fɔ Tata ka da yen o kuma vraiment o kɛra fɛn ye min ni mɔgɔw nisɔndiyara n'o ye kosɛbɛ o kuma an farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka taa bila Jelibugu kaburudon na ka segin ka na ka duwawu ta ka maaw labila a kɛra ten u ko dimanche don ni Ala sɔnna ma tile 3 tile 7 u bɛn'o bɛɛ saraka bɔ dimanche sɔgɔma ni mɔgɔ min y'o sɔrɔ a filɛ ni m'o sɔrɔ fɛnɛ i ka duwawu kɛ inshallah Ahmed Jakite i k'a dɔn i ni ce e kun taara jɛkafɔ to a la i k'a dɔn ka taa kunnafoni ɲini ka n'o dan dulo kan an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Tata Bambo Kuyate i k'a dɔn a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na jeli ɲuman don jeli ɲuman min don i k'a dɔn i yɛrɛ dabɔra k'a fɔ ani minnu jɛra n'o ye Ami Koyitaw ani ayiwa Kanja Kuyatew ye olu de ye filan ye dɔɔni i k'a dɔn nka ni Ami Koyita de ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu sera k'a sariya i k'a dɔn ka ninnu fɔ nin bɛ maa hakili sigi min ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o Modibo Kuyate ye ya Rabbi Ala ka limaniya d'a ma ya Rabbi Ala kana Tata Bambo tale Ala kana kɔ fitinɛ min ye denw ye den minnu dora ya Rabbi Ala k'u balo Ala k'u bɛn Ahmed Jakite i ni ce ni baraji Tata Bambo kɔni Ala ka hinɛ na ni ka yafa k'a ma an balimaw nin de bɛ bi kunnafoni kunjɛ surafana tɔw ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka Samakɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control min ye a kuma bara ye Bɔ Jabate dara jɛkafɔ to a la i k'a dɔn ka taa kunnafoni ɲini ka n'o dan dulo kan an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Tata Bambo Kuyate i k'a dɔn a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na jeli ɲuman don jeli ɲuman min don i k'a dɔn i yɛrɛ dabɔra k'a fɔ ani minnu jɛra n'o ye Ami Koyitaw ani ayiwa Kanja Kuyatew ye olu de ye filan ye dɔɔni i k'a dɔn nka ni Ami Koyita de ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu sera k'a sariya i k'a dɔn ka ninnu fɔ nin bɛ maa hakili sigi min ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o Modibo Kuyate ye ya Rabbi Ala ka limaniya d'a ma ya Rabbi Ala kana Tata Bambo tale Ala kana kɔ fitinɛ min ye denw ye den minnu dora ya Rabbi Ala k'u balo Ala k'u bɛn Ahmed Jakite i ni ce ni baraji Tata Bambo kɔni Ala ka hinɛ na ni ka yafa k'a ma an balimaw nin de bɛ bi kunnafoni kunjɛ surafana tɔw ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka Samakɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control min ye a kuma bara ye Bɔ Jabate Daba Tunkara wa sa. Ni Ala ban sɔnna ma